kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu matarafalen don Sherifula Jawara ni so la sanga ani wagati aw bisimila kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan jamukan min bɛna walawalali kɛ bana ani bana sɔrɔcogoyaw la o sera kan bi an ka masala bɛna boli fɛn min kan o bɛ tali kɛ autisme tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o kɛnɛ sigira Pɔnze kɛnɛya kalansoba la n'o ye faculté de médecine et d'odontologie ka fara faculté de pharmacie kan a kɛnɛ kan kɛnɛya tigilamɔgɔ caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ u ye hakilina jagabɔ kɛ ka ɲɛsin autisme bana ma a n'a sɔrɔcogoyaw an ye fɛn minnu sɔrɔ kɛnɛ kan an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔliw na. An nana conférence de bɛ yen conférence min bɛ yen a bɛ fɔ a bɛ denmisɛnninw de kan denmisɛnnin min an b'a fɔ u ma tubabukan na autistes mais a yɛlɛmalen bamanankan na den lajurutɔw don mais den minnu don a bɛ komi hakilila bana b'u la hakilila bana min don fana il faut k'a ka préciser nalomaya tɛ fa tɛ fɛn dɔ don dɔrɔn a b'a to denw bɛ b'u cogo la u bɛ kɛ komi mama yɛlɛmaw n'a fɔra mama yɛlɛmaw fana m'a fɔ jinɛw don m'a fɔ subaw don bunadamadenw yɛrɛ don mais gɛlɛya dɔ b'u kɔ gɛlɛya min b'u kɔ b'a to u tɛ se ka don bunadamaden tɔw la o gɛlɛya kelen de b'a to u tɛ se ka kuma yɛrɛ o gɛlɛya de b'a to ka maaya sabatili ka gɛlɛn. Nin kɛnɛ in sigira an kɛ kalanso la bi nin ye nimisi wasa don dɔ ye ne yɛrɛ ma bi nin bana in mɛnna dogo la kojugu bana in mɛnna wo kɔnɔ wa a banabaatɔ yɛrɛ fɛnɛ mɛnna dogolen fɛnɛ ni bana min don ni dɔw b'a fɔ ko naloma ou bien nalon talen i bɛ kuma sugu bɛɛ mɛn a kan a b'an bɛɛ kɛ bonda la a bɛ dɔgɔtɔrɔw ka bonda la a bɛ faamaw ka bonda la a bɛ tubabuw ka bonda la a bɛ amerikanw ka bonda la a bɛ diɲɛ fan bɛɛ i bɛ fura i bɛ timinanja furako la mais k'a fɔ ko sa don ou bien fɛn wɛrɛ don ou bien jinɛ bana don a ladɔnbaliya de tun wa a lakodɔnna bi a fura bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ association sigilen don n'i y'a ye anw bɛ wele kan bila k'a fɔ mɔgɔw ye a ye na l'autisme bana don a tɛ se ka furakɛ ka ban mais timinanja b'a ban musow k'u hakili sigi u ka denw tɔbɔtɔ bana mana den minɛ a ye taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a kumana yaasa a bɛ se ka fura sɔrɔ a la sabu bana kunbɛn ale ka fisa bana ne ka kumakan laban ne bɛ denbatigi bɛɛ fo wolo ma nɔgɔ ni ala ye min d'i ma i bɛ barika da ala ye n'o de ye ala ka sɔn fɛn dɔw ye o y'i garisɛgɛ fana ye i kana da maa kun n'i ye doni da mɔgɔ kun saya bɛ s'i ma i t'o fura sɔrɔ an k'a di ala ma ala de y'a di ma wa ale de bɛ fura ɲini k'a di ma ne sugantira ka kɛ ambassadrice ye nin bana in na parce que bana nin bi m'a bila sen na ni fɛn mɛnna sen na komi anw ye animatrice ye an bɛ ladilikan kɛ a mɛnna an bɛ fɛn caman yira mɔgɔw la ka mɔgɔw n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na k'a fɔ fɛn o fɛn ni ala y'a kɛ i donni ye o y'i garisɛgɛ dɔ ye i b'i dusumaɲɔ o de bɛ se ka to i bɛ se k'a fɛn sina i bɛ se k'a tɛmɛ a kan quoi donc an b'o fɔ a mɛnna kabini nin bana nin a mana fo kana kɛ bana in kana an t'a si dɔn dɔw ko jinɛ bana don dɔw ko bana nin ko lagalagatɔw don bɛɛ b'i ta fɔ a la mais i tɛ min si dɔn i b'i ta fɔ o la o y'a sɔrɔ amalidɛmu ko bɛ sen na a bana nin ani amalidɛmu bɔlen don mais a dɔw bɛ yen o ka fisa ni amalidɛmu ye parce que fɛn bɛɛ ye jateminɛ de bana nin a bɛ ka caya sisan an bɛ yɔrɔ min na i ko bi fɔlɔ a tun man ca mais sisan a bɛ ka caya den dɔw bɛ wolo u ka fɛn bɛɛ bɛ retard la kumakan tɛ mɛn ten u tɛ se u bolo yɛlɛmali la kasikan tɛ mɛn u man'u sigi kusun u tɛ b'u nɔ na u ka fɛn bɛɛ dadalen don dusumaɲɔ de y'o fura ye i bɛ to k'a den takini i bɛ to k'a den k'a lakɛ a yɛrɛ ye i bɛ to k'a den bila ka taa yɔrɔ la pour que den bɛ se ka bɔ a yɔrɔ la cogo min donc o de y'a to o hukumu kɔnɔna la anw y'o baara caman kɛ an kɛra ambassadrice ye mɔgɔ kelen tɛ anw kɛra yɔrɔ bɛɛ ambassadrice de ye parce que an da bɛ fɛn bɛɛ la ɲuman fara juguman kan an k'a kɛ ni hakili ɲuman ye dɔrɔn hakili ɲumanya de y'o se an ma an bɛ barika da masara mais o ye baara n'a taabolo ye. Bana in sɔrɔ cogoya bi a ka fɔ ko nin de b'a kɔfɛ o ma hali bi o ma fɛn mais misali la ani tamaserew la bana in bɛ se ka kɛ fɛn gɛlɛya dɔw bɛ se ka bangebaa sɔrɔ ba sɔrɔ jiginni tuma o y'a ye n'an y'a ta kɛmɛ kunda den ninnu na i b'a sɔrɔ 2 3 olu bɔra bangebaaw la minnu
ye gɛlɛya sɔrɔ jiginni na o fana kɔfɛ bana yɛrɛ dɔw fana bɛ se ka den sɔrɔ a fitinin mais a caman bɛ yen kun t'a la u bɛ na ten fo bi kɔni kun ma sɔrɔ a la anw yɛrɛ b'o baaraw de la yan k'a essayer k'a lajɛ kun bɛ sɔrɔ cogo min nin fɛn nin na n'a sɔrɔ an ka recherche an y'o daminɛ yan Mali la avec le docteur Modibo Sangare na o de ye conférence organisée bi donc an b'a essayer ka identification kɛ an ye publication dɔ yɛrɛ kɛ fɔlɔ scientifique dɔ kɛra a kan donc a ka ca Ala fɛ an bɛ k'a ɲɛɲini k'a lajɛ Mali la n'a bɛ se ka sɔrɔ dɔw fana kɔnɔ u b'a fɔ gɛlɛya bɛ du minnu kɔnɔ n'u b'a fɔ ko minnu bɛ furu ɲɔgɔn ma n'an b'a fɔ a ma tubabukan na consanguinité joli minnu ye kelen ye a bɛ ka ca olu fana kunna mais o kɔrɔ tɛ ko a bɛ olu la dɔrɔn na dɛ i y'a ye bawo tɛmɛnen kɔfɛ bana wɛrɛw bɛ yen dɔw yɛrɛ dɔw bɛ yen u bɛ don meningite ni bana gɛlɛn ninnu na an bɛ minnu dɔn minnu ye kunkolo sɛmɛ sɔrɔ a bɛ se k'u ka maaya yɛlɛma mais k'a fɔ ko nin fɛn kelen de don n'an ye bakuruba 100 ta 70 fo 80 a tɛ dɔn min bɔ a kɔfɛ donc a bɛ se ka na a yɛrɛ ma ten mais n bɛ ka segin min kan ne e cameraman n bɛɛ mɔgɔ si tɛ yen k'i bɛ se k'a fɔ ko a tɛna n den sɔrɔ o tɛ yen donc c'est pour o de la bɛɛ kan k'i hakili to den ninnu na. sɔrɔ cogo i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na a bɛɛ ɲɛdɔnnen tɛ pepepewu mais kun belebeleba fila fɔlɔ la a bɛ se ka bɔ mɔgɔ yɛrɛ n t'a dɔn ni n bɛna fɔ ka ɲɛ bamanankan na bɔkolo la bɔkolo tɛ i n'a fɔ a bɛ i fa ni mɔkɛ ni fɛnw na i bɛna sɔrɔ mais génétiquement mutation génétique dɔw bɛ yen nɔ qui peuvent prédisposer n'o bɛ mɔgɔ minnu na i b'a ye bana nin a ka ca o mɔgɔw cɛla kosɛbɛ donc o trait génétique ninnu bɛ se ka transmettre des parents a bɛ se ka bɔ fo mɔkɛ jan dɔw la mais a bɛna exprimer den dɔw la ni den bilala dans certaines conditions qui favorisent l'expression mais aussi les facteurs environnementaux c'est-à-dire den yɛrɛ bɛ milieu min kɔnɔ o bɛ se ka na n'a dɔw ye i n'a fɔ muso ka jigili gɛlɛyaw ni den cerveau manquera oxygène na parce que jigili gɛlɛyala a mɛnna sani a ka se ka jigin cerveau sɛgɛnna kojugu o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana ninnu dɔw déclencher bon ni olu ye o facteur fila ninnu mana ɲɔgɔn sɔrɔ facteur génétique ni facteur environnementaux mana ɲɔgɔn sɔrɔ den na kuma dɔw la i b'a sɔrɔ bana nin bɛ exprimer mais o bɛɛ kɔfɛ bana nin a fɛnw yɛrɛ dɔnnen tɛ yɛrɛ exactement c'est pour ça que le travail de Modibo est très intéressant ça vise à identifier les causes exactes. On sait que ça va être très difficile. Modibo kelen tɛ a fɔla cogo min na en Europe bana ninnu bɛ yen nɔ a bɛ États-Unis a bɛ France ni fɛn ninnu na donc ayiwa bon comme u bɔra k'a ɲɛfɔ cogo min na musow en général u bɛ a jateminɛ k'a fɔ ne ka nin denmisɛnnin ni denmisɛnnin tɔw tɛ kelen ye dɛ i b'a jateminɛ a kuma o kuma i b'a ye a b'a kelen na ayiwa a bɛ tulonkɛfɛnnin dɔw kɛ a bɛ tulonkɛnin dɔw kɛ a kelen na min ni denmisɛnnin tɔw tɛ kelen ye ayiwa a bɛ kɛ komi kuma dɔ la a tulo ka gɛlɛn a tɛ faamuyali kɛ donc a bɛ t'o la dɔɔni dɔɔni fo e yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ a kɛra komi n'a nana se yɔrɔ dɔ la a bɛna kɛ komi den yɛrɛ nalon talon don donc bibi in na fɛnɛ an ka nin don n'a ɲɔgɔnnaw la an ka dɔgɔtɔrɔw u fɛnɛ bɛ labɛnni na u bɛ se ka i n'a fɔ sisan cancer bɛ se ka détecter cogo min na joona bon u kelen bɛ ka fɛn dɔw dabali sisan min bɛ se k'a to fɛnɛ anw yɛrɛ fɛnɛ ka jamana contexte kɔnɔna na nɔ an bɛ se ka a détecter joona cogo min na walasa ka kɔn a ma walasa ni kɔn a ma o kɔrɔ ye min ye fɛnɛ ani kalan sugu min kan kan pour que i ka se k'o dɔn ani kɛrɛnkɛrɛn min kan ka k'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la pour que i ka se k'o dɔn donc bi in na fɛnɛ dɔgɔtɔrɔso dɔw la fɛnw bɛ yen nɔ bi min bɛ se k'a to depuis den fitinin i bɛ se k'a détecter k'a fɔ ni bana in bɛna bɔ a la donc an b'o de fɛnɛ ɲɛɲini na o de fɛnɛ ɲɛɲini y'a to ni
bana in ni an ye a essayer ka mɔgɔw la faamuya n'a ye kosɛbɛ pour que an bɛ se ka bana in kɛlɛ cogo min na. A bana mɔgɔ caman hakili la ko jinɛ bana don ou bien ala ka sanction don ou bien nin fɛn don mais sisan parce que an caman y'a faamuya san saba kɔnɔna na ko bana min don ale bana tɔ bɛɛ ye kelen ye donc a bana min fɛnɛ don bana tɛ frontière dɔn an bɛɛ ka mɔgɔ b'a la mais souvent a ma dɔn i b'a dɔn denmisɛnnin dɔ bɛ yen nɔ kumaw bɛ fɔ a ɲɛna a tɛ réagir ko bɛ fɔ a ɲɛna a tɛ réagir mɔgɔw b'a fɔ lagalagatɔ don mɔgɔw b'a fɔ nin don k'a sɔrɔ si tɛ bana dɔrɔn de don bana min don je pense que sisan san saba kɔnɔna na an ye caman y'a dɔ la caman ɲɛfɔra la an ka foli bɛ ka taa Modibo ye parce que n y'a ye a ye Mali dɔgɔtɔrɔ caman kalan Bamakɔ yan a ye Mali dɔgɔtɔrɔ caman kalan jamana kɔnɔna yɛrɛ région bɛɛ lajɛlen na je pense que an kan ka a fo o la parce que ni dɔgɔtɔrɔ de bɛ furakɛli kɛ donc n'o tɛ vraiment formé ka ɲɛ u ka se ka bana dɔn u ka dɔn bana kun ye cogo min na bana bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o nafaba de b'o la donc ni a ye dɔgɔtɔrɔ caman formé o la an ka foli b'a ye o la an ka foli filanan fɛnɛ min ye ka lase Modibo ma an y'a ye a ye association de soutenu donc o b'a to n bɛ weleli bila an bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma parce que an ka projet nin a bɛ ban presque a banna ɲina bon an t'a dɔn n'a bɛna renouveler ou pas o bɛ dépend niveau kelen la. mun ka kan ka kɛ nin den ninnu ye den ninnu bi don o don an bɛ taale don o don nin den ninnu bɛ na sabu dɔnniya bɛ ka kɛ dɔnniya min bɛ ka kɛ o b'a to dɔgɔtɔrɔw ma gansɔnw b'u détecter u dun bɛ cayalen cogo min ni fɛn ma sɔrɔ yɔrɔ ma sɔrɔ k'u ladon a bɛ gɛlɛya bi o kɔni n'o yɔrɔ sɔrɔla fɔlɔ mais a conférence n'an sera k'o bi sɔrɔ yɔrɔ ka sɔrɔ u ye u ka se ka ladon parce que u ladonni ka gɛlɛn fo ka taa fa ka gɛlɛn pour preuve caman yɛrɛ bɛ yen u b'u denw dogo dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ a ka kɛ to yen u bɛ den ninnu bɔnɛ u ni na tellement bɔgɔli fɛ tellement juguya fɛ parce que faamuyalibaliya don donc ni centre bɛ yen min b'a to mɔgɔw k'a faamuya et puis kunnafoni ka cɛnsɛn jamana kɔnɔ o b'a to ko caman bi nɔgɔya et puis mɔgɔw bɛ se k'u don den ninnu jigi kɔrɔ. n ko n ka foli bɛ Dr Sangare ye o ye denmisɛn min ye dɔgɔtɔrɔ don o a hakili tora autisme ko in na a mɛnna a y'a kalan k'a dɔn ka mɔgɔ wɛrɛw kalan a la ka anw den somɔgɔw ka an fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ tɔn ye ayiwa o tɔn de ye nin y'a san 3 ye a bɛ nin don in kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɔgɔn an ka ɲɔgɔn dalajɛ ka ɲɔgɔn masala ka ɲɔgɔn sɔn hakili la an denw ko la a n'an mɔdenw ko la autisme in bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ de la nka anw fɛ yan an tun y'a miiri k'a fɔ jinɛ bana de don juguya bana de don o si tɛ ani bana tɔ bɛɛ kelen ye o furakɛcogo de tɛ kelen ye ale ye furakɛli kuntagalajan de ye donc o denmisɛnninw olu m'an ka dogo bilen dɛ u bɛ labɔ de an b'u dɛmɛ cogo bɛɛ la an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakili to nin den ninnu fana na parce que Mali denw de don u fana sariya la droit de b'u bolo u ka hakɛ de ye nin ye u ka dɔn u ka ko ladɔn u ka furakɛ wa sini ma u ka se k'u yɛrɛ ta voilà donc o ye an ka laɲini ye an ka bi journée in kɔnɔ 2 avril an b'o de wele ta an ka ɲɛmɔgɔw ye ɲɛmɔgɔ bɛɛ k'i hakili to nin denmisɛnnin na n'o bɛ f'u ma ko les enfants autistes. mais anw ta bolofa yera an ta kan min na parce que an fɛnɛ mɛnna kojugu n'a bɛ du min kɔnɔ i b'a dogo n'i mɛnna dogoli la n'a bɔra kɛnɛ ma kojugu ayiwa i miiri bɛ taa miiri juguw la mɔgɔ juguw la komi ni mɔgɔ bolonɔ don. o tuma la donc conférence ni organisera Dr Sangare fɛ parce que bi ye journée internationale contre l'autisme et o conférence organiseli min kɛra c'est pour que mɔgɔw ka bɔ a kalama k'a fɔ ko nin den ninnu ye denw lajurutɔw ye ko nin den ninnu bɛ yen nin den ninnu bɛ se ka sɔrɔ du bɛɛ kɔnɔ a bɛ se ka bɔ bɛɛ la donc mɔgɔw tɛ minnu kan ka fili kɔfɛ bunadamadenw don u kan ka ladon hakɛ de b'u ka ladonni na wajibu don bangebaaw k'a ladon u ladon jamana k'u ladon parce que jamanadenw don mɔgɔw don gɛlɛya de b'u bolo o gɛlɛya de bɛ danfara don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka mɔgɔya manifesteli la maintenant o tɛmɛnen kɔfɛ
Bon, ne ka kuma ka laban kɔni min ye comme bi ye journée internationale de l'enfant autiste ye an bɛ wele bila den mansa bɛɛ ma ni den masinɛ bɛ mɔgɔ minnu bolo o kana kɛ o kana dogo fɛn tɛ n'i ye bana ye ala de i bɛ fura sɔrɔ a la mais n'i y'a dogo i tɛ se ka dɛmɛ association sigilen don sen kan autisme ni dɛmɛ kama association des parents de lutte contre l'autisme o bɛ yen nɔ donc n'i sera Pongia n'i sera Moribo ma Moribo bɛ se k'i bilasira hali anw yɛrɛ ka association filɛ a filɛ n y'a fɔ cogo min na a bɛ Misabugu la n'i sera BNDA yɔrɔ la an ka contact ni fɛn bɛ n'i ye weleli kɛ an bɛna i kunbɛn hali den caman bɛ salle kɔnɔ yan nɔ a caman bɛ taa éducation na an ka yɔrɔ la donc ne b'a fɔ maintenant u ka denw nabɔ u kan'u dogo fɛnw t'u ye u k'u labɔ mɔgɔninfinw de don fɔlɔ yanni lujura in k'u sɔrɔ donc an k'o yɔrɔ lajɛ u ka bɔ ni den ninnu ye u kan ka taa yɔrɔ min na u ka na n'u ye an ka u ka éducation kɛ. Ka fara denmansaw kan ambassadrices ani ambassadeurs autisme bana tigilamɔgɔw ka sira kan olu fana caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye walasa an bɛ se ka jɛ cogoya min na ka autisme bana kɛlɛ ka da kɔlɔlɔw kan a n'a gɛlɛyaw an ye fɛn minnu sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka ɲɛjɔw sɔrɔ o nin kɛnɛ in sigikun fanba dɔ fɛnɛ ye ka denmansaw kulola sɔmi masa minnu n'u garisɛgɛ donna nin bana in tigilamɔgɔw la den min ni autisme labana b'u la walasa k'u dɛmɛ u ka se ka waleya dɔw sigi sen kan min b'u denw ka furakɛliw nɔgɔya a bɛ maa cɛ fɛn fɛn bɛ yan nɔ aw ɲɛ bɛ jamana nin bɛɛ de ye a bɛ nin bɛɛ den na dɔw yɛrɛ y'a yira ko den ninnu ko fɛn bɛ minnu fɛ k'olu b'u den falen wari la dɔw y'a yira ko fɛn bɛ minnu fɛ k'olu bɛ t'u denw saraka k'u kɛ tan k'a kɛ wari ye mais a bɛ fantan min den dɔ o fana ka ca dɛ wari dun t'olu bolo f'an k'a ni hakili jɛ k'a fɔ denko a ma nɔgɔ wa ni ala ye min d'i ma o n'a waati don n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ ka caya. Mais en tant que chercheur universitaire baara nafaba bɛ yɔrɔ min na o ye ka bana ni mɔgɔ k'a faamu bana sugu min don est-ce que a sɔrɔ cogo ɲɛdɔnnen don wa ni o faamuyala mɔgɔw yɛrɛ y'a faamu à partir de ce moment a bɛ furakɛ cogo di o bɛ se ka o idéw bɛ se ka sɔrɔ ni o idéw sɔrɔla chercheurs ka niveau la o bɛ se ka bila politiques ka bolo kan o bɛ se ka implémenter cogo min na baara nin fanba b'o kan mais an nana min na kɔlɔsi ni Moribo kumala kan kosɛbɛ o ye bana nin yɛrɛ jatelen bɛ i n'a fɔ n t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan na cogo min na i n'a fɔ lebu o yɛrɛ de ye bana ni kɛlɛli gɛlɛya yɔrɔba ye mais an dun ka jateminɛ la an ye mun jateminɛ bana nin bɛ fan bɛɛ fɛ mais fan bɛɛ la bɛɛ bi kun sɔrɔ i ka niveau la kun min b'a yira i la ko lebu don n'i taara fama kunda famaw fɛ yen nɔ bana nin bɛ yen i mana taa fantan kunda bana nin bɛ yen mais bɛɛ fama o fantan o bɛɛ fɛ yen nɔ bɛɛ kɛlen bɛ ka kun dɔ sɔrɔ a la kun min bɛ a yira olu la ko lebu don min b'a to u tɛ sɔn hali k'a kuma kɛ jango k'a ɲɛɲini ni bana dun ma ɲɛɲini solution tɛ sɔrɔ a la jateminɛw yɛrɛ la bon ni Moribo discuter la mais statistique t'a la mais n'an yɛrɛ ye jateminɛ kɛ dans la société i b'a sɔrɔ bana nin a ka ca n'i ye famaw sigi kɛmɛ kɛmɛ den banabagatɔ bɛ sɔrɔ fama min ka so n'i ye o mɔgɔ hakɛ ta mɔgɔ kɛmɛ cɛ la ka taa fantan fɛnɛ mɔgɔ kɛmɛ ta ka sigi k'a lajɛ bana nin a bɛ sɔrɔ fantan jeli ka so fantan kɛmɛ cɛ la i b'a sɔrɔ différence t'u ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ fama don fantan don bana nin a distribuelen bɛ de la même façon selon les statuts socio-économiques famaw dun bɛ mun jateminɛ dugu kɔnɔ a bɛ fɔ fan bɛɛ fɛ ni nin banabagatɔ sugu yel'i fɛ yen nɔ a bɛ fɔ de k'i ye den saraka i taara i den saraka k'a kɛ nafolo ye o de y'a to i ka nafolo donc ni o idée bɛ faama kunna a den tɛ labɔ kɛnɛ kan jango ka taa furakɛli ko ɲɛɲini donc ni e dun maloyala déjà hali k'a yira k'a fɔ banabagatɔ b'i ka so i tɛna hali a essayer ka banabagatɔ ninnu furakɛli ɲɛɲini ou bien ka dɛmɛli kɛ o sira fɛ fantanw fɛnɛ idée b'u fɛnɛ bolo n'a fɔra ko fantan min fɛ yen nɔ nin banabagatɔ sugu y'i fɛ yen dɔrɔn u bɛ min dɔrɔn a bɛ fɔ muso tere de man ɲi ou bien société yɛrɛ kɔnɔ a mɔkɛ de ye ko dɔ kɛ o de sarala den na
des choses comme ça. Donc maintenant en seginna kɔ ka jateminɛ kɛ universitaire ka niveau la k'a ɲini k'a dɔn kun minnu bɛ yen nɔ kun minnu bɛ ka kɛ sababu ye bana nin hali ni a kun yɛrɛ ma dɔn ni faamuyalikɛla k'a dɔn fɔlɔ ko a bɛ sɔrɔ minnu ka so olu yɛrɛ sen t'a la o ye nafaba de ye mɔgɔw kan parce que o b'a to mɔgɔ préjugé nin bɛ bɔ mɔgɔw kunna u b'u ɲɛsin bana solution ɲinini ma. Ne bɛ wele-welekan min ɲɛsin mɔgɔw ma denba surtout denbatigiw ni nin den façon kɛra i bolo a ma nɔgɔ cɛlasigiyɔrɔ la sanko ni sinamuso b'i bolo a ma nɔgɔ sanko ni cɛ b'i bolo bi denw an bɛ yɔrɔ min na i ko bi sisan n'a tile de don ni nin den façon surtout n'a kɛra i den fɔlɔ ye n'ala ma jan i ka furu b'a da la balimamuso n'ala ma jan i ka furu b'a da la nin bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ ka furu sa nka mun bɛ se k'a muɲu ni sabali ni ala y'i garisɛgɛ kɛ nin den façon ye i b'i dusuma ɲɔ i bɛ sabali i b'i hakili to den na k'a dɔn k'a fɔ nin kɔfɛ ko hɛrɛ bɛ se ka k'a kɔfɛ maa dɔ bɛ se ka ba i den na i b'a yira la k'a fɔ e ni ne ta bɛɛ ye den ye mais den mana wolo muso mana wolo sa la a b'a siri a cɛ la denbaw ka sabali muɲu ni sabali o ye denbaw ta de ye mɔgɔ bɛ ɲɛ bɔ i den fɛ i yɛrɛ ka minɛ cogo bolo i bɛ dɔw ye u bɛ den ni fili so kɔnɔ u bɛ datugu ka taa jinɛ bana don a kɛra cogo cogo e de y'a wolo n'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ faga tun bɛ fɔlɔ e la n'i den ladon ko ɲuman k'a jɛ i yɛrɛ a bɛ diya maa wɛrɛ i k'a saniya toujours a ka besoin i k'i ɲɛsin olu ma i k'olu fana kɛ mɔgɔninfin mana kɛ cogo cogo diɲɛnatigɛ la n'i ye den sɔrɔ e fɔlɔ de b'a yira mɔgɔ la ne den de ye nin ye n'hali n'a kɛra saya ka di ne ye i b'a ladon. n y'o de fɔ salle kɔnɔ ko an ka hakili to den ninnu na a bɛ fɔ cogo min na an fɛ yan ko muso n'i ye sa wolo i b'a siri cɛ la an k'an ka den ninnu an ka timinadiya n'u ye olu ka ko ni den tɔw ta tɛ kelen ye kosɛbɛ o de b'a to an k'an ka timinadiya ni den ninnu ye k'u tɔpɔtɔ ka gɛrɛ u la k'an ka kanuya bɛɛ jira u la i y'a mɛn walima min b'a kɛ sini ma ka kɛ denw ye minnu fana bɛ na s'u yɛrɛ kɔrɔ minnu b'a dɔn k'a fɔ bangebagaw b'u fɛ u fɛ mɔgɔw b'u fɛ dɔgɔninw n'u kɔrɔw bɛɛ b'u fɛ an ka laɲini ye min ye ka se ka dɔgɔtɔrɔsoba jɔ denmisɛn ninnu bɛ se ka furakɛ yɔrɔ mun na donc u bɛ se ka ladamu yɔrɔ mun na o de y'an ka laɲini an b'o baaraw de la an b'a ɲini autoritéw fɛ mɔgɔ concerneren don bɛɛ k'an dɛmɛ nin ko la. ayiwa n'a b'i bolo fɛnɛ i kɔnɔ gannen don i t'a dɔn i bɛ den na don cogo min na den na donni o bɛɛ ye problème ye mais nin n'a ɲɔgɔnna minnu filɛ nin ye nin don n'a ɲɔgɔnna minnu filɛ nin ye hali n'a bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen ayiwa ni bana bɛ minnu ka bonda la a bana bɛ minnu ka bonda la n'an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an bɛ hakiliw di ɲɔgɔn ma n'an ye hakili di ɲɔgɔn ma ayiwa o bɛ bana degun a n'a a bɛ ɲagami d'an kan a bɛ dɔ b'o la kosɛbɛ n balimamuso bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan o ye ne yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ a ko ne ma an bɛ min ɲini cɛw fɛ u k'a faamu k'a fɔ bana in muso tere tɛ n balimamuso ko cɛw b'u ban u muso la ko parce que ko nin den min bɔra u la u dɔ tɛ donc n'i y'o yɛrɛ gansan o b'a yira k'a fɔ bana in a bɛ koba de lase an ka du kɔnɔnaw la an yɛrɛ caman sigilen tɛ ni min ye an ka sigidaw fana na donc ni bibi na dun yɔrɔ caman na bi tubabu jamanaw la u kalansow de labɛnnen bɛ ninnu kama minnu u tɛ se ka kalan komi denmisɛnnin tɔw bɛ kalan cogo min na u karamɔgɔw de fana labɛnnen don minnu bɛ se k'u kalan yɔrɔ fana bɛ yen nɔ denmisɛnninw bɛ se ka tulonkɛ kɛ cogo min na komi denmisɛnnin tɔw bɛ cogo min na donc ni an sera k'an hakili fara ɲɔgɔn kan an fana bɛ se k'a lajɛ mali yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ anw yɛrɛ kɛ sigida kɛcogo la anw bɛ se ka mun de kɛ walasa ka denmisɛnnin ninnu u ka se ka bɔ u yɛrɛ la cogo min na denmisɛnnin ninnu bɛ se ka kalan parce que n'i y'a lajɛ diɲɛ kɔnɔna na yɔrɔ ninnu dɔw bɛ yen nɔ bi i bɛ se ka a denmisɛnnin dɔw ye bi u bɛ se ka kɛ hali champion ye fɛn caman na bi bi in na donc min don fɔlɔ fo an yɛrɛ k'a faamu fɔlɔ ka sɔn a ma fɛnɛ ayiwa an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a la cogo min na an yɛrɛ kɛ jamana sigida la an ka okumu kɔnɔna na an bɛ se ka mun de kɛ walasa ka denmisɛnnin ninnu u ka se ka b'u yɛrɛ la u bɛ mɔgɔ minnu fɛnɛ ka degun bɛ se ka bɔ u kan cogo min na muso ninnu fɛnɛ kan cogo min na
o de ne nimisi wasa nin donna ɲɔgɔnnaw la. N'an ko kuma an bɛ taa ɲɛfɛ den ninnu fana dɔrɔn tɛ n y'a fɔ den ninnu donni ka gɛlɛn pour que ka den ninnu ladon gɛlɛyaba bɛ bangebaaw kan n'u ma dɛmɛ a ka gɛlɛn anw yɛrɛ ya a ka nɔgɔn dɔɔni parce que duba kɔnɔnaw don a ka ca Ala fɛ ba mana sɛgɛn mɔgɔ bɛ sɔrɔ yen ka a dɛmɛ mais ne yɛrɛ kunu dɔrɔn ye den dɔ ye qu'on a identifié n y'a ba sɛgɛnna tellement a nana sɔrɔ fo 22h tuma clinique la ba degunnen kun don den degunnen don après n yɛrɛ y'a ye n ka sɛgɛnna n ko mais n ko pourquoi mun de kɛra mun na i t'a di dɔ ma a ko bɛɛ bɛ siran den ɲɛ a kɔrɔmuso bɛ yen a tɛnɛmusow bɛ yen a ba bɛ yen mais ne den tora yen n'a ye kule daminɛ parce que u bɛ kule kosɛbɛ tɛmɔgɔya la n'a ye kule daminɛ mɔgɔ si tɛ sɔn k'i magɛrɛ a la parce que u b'a kɔnɔ ko jinɛ don ko maa ma yɛlɛma don n ko o yɛrɛ la n ko fana o ye faamuyalibaliya ye donc vraiment il faut que kunnafoni ka jɛnsɛn nin bana in kan u k'a dɔn ko fɛn dɔ don a tɛ taa baara kɔ a tɛ taa faamuyali kɔ et il faut que n'a faamuyara fana mɔgɔw ka se ka solution sɔrɔ u ye mɔgɔw ka se ka solution sɔrɔ u ye bangebaa ninnu fana ka kan ka dɛmɛ u ka kan ka dɛmɛ donc ni centre créera o bɛɛ bi nafa don denmisɛnninw ninnu tali la. Bienvenue à la faculté de pharmacie et de l'autostomatologie à la journée internationale de l'autisme. Ce poème dédié à l'ensemble des enfants autistes à travers le monde pour dire que nul ne doit être discriminé par sa différence, qu'elle soit sanitaire, sociale ou autre. Le titre, l'enfant autiste. L'enfant autiste, il est autiste, mais pas terroriste. Il ne sait pas la terreur. C'est la société qui fait erreur. L'enfant autiste, il n'est point un tyran. C'est aux parents d'être tolérants. C'est cri, c'est peur, c'est pour plaire. Il a besoin d'attention. En exclusivité, c'est là sans interruption. L'enfant autiste, ce n'est pas un petit sorcier. Il n'est pas sous le coup d'un mystique acier. Il est seulement différent. Et cela le rend si transparent. L'enfant autiste, à l'école, il peut être un génie. Mais quand on le punit, il se colle la tête contre la science et la technologie en fait. L'enfant autiste, son cas n'est pas pire comme maladie, mais un trouble corrigeable avec une affective mélodie. Alors, parents, autorités, spécialistes de santé, partenaires et toute la société, acceptons la différence. Bâtissons ensemble un monde juste et sécurisé pour toutes les âmes sensibles au-delà de l'autisme. Il y va de la grandeur de la civilisation humaine. Ayons un cœur bleu pour aimer tous les enfants afin de dépasser nos peurs face à la différence. Effaçons les frontières mentales et lisons des citadelles de tolérance pour les générations futures. Comprendre l'autisme pour mieux l'accepter avec un cœur bleu. Aunitie, Okakurumajola, Kanikem le Kanye, Deuka la Fiala, De Monsa Oulinyemauma, Ko, Furabe de Gouina, Afrate d'Oreille, Fumulu, Savali, La Colosidi, La Damouli, Aunitie, Awere, Alakatena. Je vous remercie. Ni ne bɛ dan sigi bi kɛnɛya jɛmukan na an ye fɛn minnu sɔrɔ ka da aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni kɛnɛya jɛmukan wɛrɛ.